Ok, mais il faut il y a au Ningala. Comme il y a fait chocomi, kelenga baradam na une opération do boloda. Nous opération de descente de police. Opération nous kono ambe taga terrain kan. Na ye firil kala munu soro munu be drogue fere ambu mene ambe produit saisi ambu bla tribunal ka disposition na. Opération ogun kɔnɔna la an ye mɔgɔ caman minɛ ni produit caman ye mais an y'a ye insuffisance dɔ yɛrɛ opération na parce que i bɛ mɔgɔ caman minɛ ni produit caman ye u bɛ taga tribunal la tigi tɛ sɔrɔ produit la u bɛɛ b'a fɔ k'olu ta tɛ bon ni tigi ma sɔrɔ produit la juge t'a dɔn mɔgɔ kelen min ta ye produit ye donc a bɛ juge ka baara gɛlɛya bolo kosɛbɛ donc o de la an y'an réfléchi an ye opération dɔ labɛn n'o ye opération tourbillon ye opération tourbillon ni opération fɔlɔ minnu kɛra olu tɛ kelen an tɛna bɔ ka taga n'an bɛ taga jama cɛ ka produit minɛ u kana taa fɔ tribunal la tuguni k'u si ta tɛ donc informateur b'an bolo minnu bɛ terrain kan n'o y'an yɛrɛ ka éléments ye n'o ye bonne volonté ye minnu bɛ information d'an ma k'a fɔ karisa bɛ nin yɔrɔ la a bɛ produit feere donc n'an y'o information sɔrɔ donc an bɛ opération wuli ka taga o tigi nɔfɛ a n'a ka produit sɔsɔli t'o la an b'o n'a ka produit bila tribunal ka disposition na o bɛ juge ka baara nɔgɔya u bolo kosɛbɛ donc opération tourbillon in kun de ye mun ye parce que wuli waati t'a la wuli yɔrɔ t'a la a bɛ se ka wuli kuma bɛɛ n'an information sɔrɔ kuma o kuma su t'a la tile t'a la funufunu yɛrɛ don a bɛ wuli fan bɛɛ n'an opération sɔrɔ yɔrɔ n'an information sɔrɔ kuma o kuma su t'a la tile t'a la an bɛ wuli k'a fɔ k'an bɛ wuli ka bɔ 3e arrondissement na yan o fana tɛ an bɛ se ka bɔ 3e arrondissement na an bɛ se ka lawuli ka bɔ 1er arrondissement na an bɛ se ka lawuli ka bɔ bac la a bɛ bɔ fan bɛɛ ka o mɔgɔ ninnu interpeller n'u ka produit k'u bila tribunal ka bolo kan an ye opération de lancer kunu ni aw yɛrɛ ye o résultat ye o résultat y'a sɔrɔ an ye feerelikɛla dɔ sɔrɔ a n'a ka produit o produit de filɛ nin ye n ka secrétariat la donc ale information minnu d'an ma a b'a sɔrɔ yɔrɔ min o y'a to an ye wulikajɔ wɛrɛw boloda Bagadaji daba naani na an sera ka taga produit drogue caman fana sɔrɔ yen ani médicament prohibé pharmaceutique prohibé an y'olu fana caman sɔrɔ fajirida in na an nana n'o ye voilà bon k'a fɔ kiribon fana bɛ taa a ko ta ni sɛbɛ moi je pense que enquêteur de non don an enquêteur de non parce que n'i ye mɔgɔ 30 minɛ ani produit caman juge t'a dɔn mɔgɔ min ta ye produit ye le juge ne peut pas faire autre a tɛ se ka mɔgɔ condamné k'a sɔrɔ preuve foyi t'a bolo indice foyi tɛ donc a nɔnba ye unité d'enquête ye unité d'enquête de baara kɛ cogo kan ka yɛlɛma parce que ni n bɛ taa terrain kan kuma o kuma n bɛ procureur de informer n bɛ baara kɛ procureur de ka yamaruya kɔnɔ n t'a o ta terrain kan ni ye fɛn o fɛn sɔrɔ yani a ka se kunnafonidilaw ma n b'ale de informer n taara terrain kan n ye ni mɔgɔ hakɛ sɔrɔ n ye ni produit hakɛ sɔrɔ donc ale yɛrɛ kɔrɔtɔlen don a dossier traitement na ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan parce que ale ni anw an ko n'an ma fu siri nin ko dan na n'an ma fu sira ko la don bɛ na se an tɛna se ka circuler Bamakɔ kɔnɔ parce que yani n ka opération ninnu lancer n wulila ka se duba ninnu bɛɛ ma n sera Surakakuntigi ma Ture la n sera Patriarche ma Ɲare la n taara bonya da u bɛɛ kan ninnu bɛɛ y'u ka dugawu di u bɛɛ y'u ka dugawu di k'u ka baara in kɛ u tilala k'a fɔ n ye ko hali n'a sɔrɔla olu yɛrɛ ka du kɔnɔ kan ka a baara kɛ donc olu ka soutien total de don donc o sira kan gɛlɛya foyi tɛ yen an ye baara daminɛ ni olu yɛrɛ ka dugawu ye n'o ye famille Ture ye n'o ye famille Ɲare u ye dugawu k'an ye an ka baara kɛ k'an ka baara kɛ fana f'a dan et puis olu non seulement u tɛn'u sen don a la ni mɔgɔ min fana wele k'u bɛn'u sen don ni kɛlɛ in na k'u bɛ ni kɛlɛ in contre olu bɛ o tigiw fana kɛlɛ donc vraiment c'est un soutien total de la part des familles fondatrices de Bamako. Policiso ɲɛmɔgɔ ka instruction permanente de don depuis ne yɛrɛ natɔla yan instruction minnu dira ne ma nin b'a la ni kɛlɛli b'a la drogue kɛlɛli b'a la ça fait partie des instructions et aw yɛrɛ y'a ye ministre de la sécurité yɛrɛ tagama na ka na se fo yan ka na encourager k'an ka baara kɛ k'an ka baara kɛ min ye moyen ye u bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ
ni moyens u ka moyens bila an ka disposition na mun b'a to an bɛ ka se ka an ka baara kɛ. Donc on a le soutien total de la hiérarchie, à commencer par le ministre de la Sécurité qui nous suit, qui nous encourage et qui a aussi fait de la lutte contre ces fléaux une priorité. Les directeurs régionaux de la police, la même chose. Les directeurs régionaux pratiquement chiragnon fait opération préparatif ou un béguignon fait le directeur régional divisionnaire Souma Keita. Donc hiérarchie ka soutien total, le ka accompagner ou le ka foncer et c'est ce qui fait qu'on est en train de foncer. Et on va continuer cette lutte. Faut engager à Dana. Parce que les gens pensent que c'est impossible, ce n'est pas impossible. La jeunesse de Bagdadi est engagée. Vendredi, au Borané fait une réunion et cette jeunesse est vraiment engagée. Donc, on nous a boulot de parce que il faut que nous ayons barangue. Ma fo ngo Bagdadi ka utala na afan a chama te Bagdadi ka a chama boro were kana ake Bagdadi. Donc la jeunesse de Bagdadi ou engagé nous yere papier do sebe kana na ya ku te fait drogue ka feru ka quartier kono tuguni. Donc anu lu fana bolo be nyom bolo et ensemble na la sonama ambe ni fléau inkele. Mu me mbolal sa c'est que ka wele bla mogoma u kan demeni kunafonia an tɛ se ka foyi kɛ ni information tɛ. Information de b'a to an bɛ se ka résultat sɔrɔ. Information de b'a to an bɛ se ka ni fléau in kɛlɛ. N'u y'anw dɛmɛ ni information ye an bɛ nin kɛlɛ kɛ wa a kɛlɛ bɛ réussir fana ni inchallah. Merci beaucoup. Merci.